Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a siffler a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛ na ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandeba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Foli ani tantoli ame oda aw kloka ni sangina aw munu sogombe jani kuna foli sira nga bolo sira bela jelna ma foko aw bismillah ka wulaina kibara konna la ka sangani septembre kalo kile fla samba fla ani mois ani duru anga wulaina kibara bakulba do bena talike Mali ni Komor ka dolantamu na kan atake Maroku jamana kono ni kuma chama kun fora ko kunjmer la dolantain bora Mali la katake Maroku ministre mun be farikolo ɲɛnajɛ kunna ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ an bɛna o da aw tulo kan
kiriko bunakun kan ko mun kɛmɛ ka maaw kamana gan walima n'a kuma bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ Mali la bi o de ye mandat de dépôt ye professeur Mahamadu Gise ni ale ye ɲininikɛlaba ye sariya ni jo sariyaw kalanso kɔnɔna la ale ye kuma fɔ mandat de dépôt k'a ɲɛfɔ maaw ka se ka faamu essor maaw olu ka ɲiningali o sen fɛ farikolo ɲɛnajɛko bunakun kan an ka samata sɛgɛw olu caman u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Marɔku jamana kɔnɔ yaasa ka se ka dolantan mun kan ka kɛ ani Comoricaw ni ɲɔgɔn cɛ éliminatoire coupe du monde ka se ka o baara ni o labɛnw kɛ Congo RDC jamana kɔnɔna la u ka kiri minisiri ni ale ye wulikajɔ kɛ a yirala k'a fɔ ko jalaki binna a kan n'a tun bɛ kiri ɲɛkɔrɔ ko k'a bila jagoya baara ani a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye wa a tɛ se ka kala ta ni an bɔr'o kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ maa mun bɛ ni ale ye fura feerela ye Bakari Kulubali ni bɛɛ lajɛlen ye a ye k'a fɔ fura feerela mun kun kun dɔnnen kosɛbɛ ko ka sanga ni bidon ye kibaruya bɔra k'a bin ko a suma yɛlɛmana ko dali masa ye a ka minijiw dɔgɔya ninnu de ye an ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka don u kɔnɔ ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ a y'aw tulo ni lajɛ ko ɲuman jani sanfɛ an bɛ an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu ye jani suganti k'a kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye i n'a fɔ n tun y'a fɔ a ye cogo min na an donkan kɔnɔ coupe du monde o éliminatoire baara minnu ni a dolantanw bɛ ka kɛ kumaw kun bolila fan bɛɛ lajɛlen fɛ mun de la an ka dolantan a bɔra a yan nɔ ka taa kɛ Marɔkukaw bara dɔw y'a fɔ terrain bɛ ka dilan dɔw ko mawuludu ko don kuma caman fɔra nka yaasa ka se ka faamuyali di malidenw ma malidenw ka se k'a faamu kun jumɛn de la an ka dolantan in bɔra Mali la yan ka taa kɛ Marɔku an ka jamana minisiri mun ka ca o ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka minisiri Abdul Kasim Fɔnba ale ye ɲɛfɔli dɔ kɛ a ko kan Keba an bɛ taa fan fɛ ka jɛŋa o lajɛ. Par rapport au match Mali-Comore, ouais, ça par exemple j'ai vu 1001 explications là-dessus. Mali ni Comore ka match mun kan ka jouer 26 mars la donc an ye explication caman y'a la donc beaucoup travaux dɔw bɛ sen na 26 mars là effectivement fɛn dɔw bɛ ka labɛn 26 mars là dɔw ko ani mawuludi bɛ bɛn n bɛ fɛ ka hakililajigi dɔw kɛ dɔrɔn mawuludi bɛ kɛ sufɛla de fɛ donc hali ni match ni mawuludi bɛ bɛn a t'an déranger parce que match kun prévoyé le 16h waati de la donc an bɛ se ka n ka match tan match bɛ ban mawuludi bɛ se ka continuer 19h 20h waati continuer mawuludi bɛ se ka labɛn ka bɛn n'o ye. Je pense que ça, c'est une pratique courante. Ça, on fait donc, aux pratiques qu'on a, option B de proposer. Donc, direction d'aller, option Damadamani d'Obé, vous proposez. Option follow, c'est-à-dire, il y a 2 ans, option B. Option Flaman, vous voyez, qu'à l'aille, pour Mauloudou Nav, mais c'est qu'à décaler, le 5 là, pour le 4. Option Savana, vous voyez, qu'à Machi délocalisé. Mais entre-temps, budget tira en main. Le budget montira en main. Fédération finale la ligne d'or. Fédération a la ligne non. Match étant le 4, le match follow, match flanant étant le 8. Donc le match flanant étant, il faut que je vous casse tout là. Voilà ça vous reposer entraînement que vous reposer pour faire. Voilà ça match flanant au casse autant faire. Donc comme affrètement pas, donc en mode événement. Nous le match tanat comme il faut que affrètement na nyini kata. Mais en est là terminé. En est billet d'avion période de vacances là. Au tiers là, on m'a dit donc au période de vacances là, on est bio multiplié par 3, donc bio 4 fois le montant. Donc il y a un budget B, affrètement beaucoup moins c'est qu'à fond. Donc on est déterminé en économie qu'on là. En même temps, je vous beaucoup à confort là. Donc on a la ligne. Donc affrètement fini. Alhamdulillah, on sera affrètement fini n'y donc au final bien encore au tracer les au vers donna un budget qu'on a là. Donc ce qui fait que au délocalisation est sinon pour aurait faut qu'on là match comme na temps non mais na kera c'est le niveau dollar fait à disposition d'autres à nos dispositions d'état voilà ça match c'est qu'à jouer.
Ameta kiriko sirafe. Mandat de dépôt n'o bɛ tali kɛ kiri kɔnɔ ka mɔgɔ lasago ko yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko in na. Maaw olu ma mandat de dépôt in a faamu baw a kuma cayalen no kɔsa in na an y'a k'a fɔ an ka jamana kiriko la mandat de dépôt a ko cayalen no kosɛbɛ. O de la professeur Mahamadu Gise ni ale ye ɲinilikɛlaba ye wa kalanfa don faculté min b'an ka jamana kɔnɔ ni o ye droit privé ye kurukanfuga kɔnɔna la o kalanfaba don ale ye ɲɛfɔli kɛ walasa maaw ka se ka garde à vue ani mandat de dépôt ka o faamu esor maaw ka ɲininkali kɔnɔna la nka an bɛna mun ta kosɛbɛ ka an tɔmi sigi a kan o de ye mandat de dépôt ye professeur ɲininkali a yɛrɛ k'a fɔ ko mandat de dépôt ko o ye yamaruya ye ni juge d'instruction ko bɛ mun bolo o bɛ se ka o bila maa kan maa mun ni kiiri bɛ a nɔfɛ professeur Gise ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔ maaw bɛ k'a ye k'a fɔ mandat de dépôt a bɛ n'a fɔ maaw ma faamu ko mandat de dépôt juge d'instruction ale bɛ se ka o da maa kan ani fo ka taa se procureur ma o de la ko a ka ɲɛfɔ maaw ye kiiri cogoya dɔ de don yaasa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa maa ka se ka taa bila mandat de dépôt la yanni a ka kiiri waati cɛ ko o y'a ye de a bɛ se ka lasago kasobonba kɔnɔna la ani a bɛ se ka lasago lamara yɔrɔ minnu bɛ yen ka fara MCA kan ko yaasa ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko bunakun kan professeur Gise ale ka fɔ la a ko mandat de dépôt bɛ se ka taa kalo 6 la kalo 6 kɔfɛ n'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan dɔ ka fara kan ko 6 mois renouvelable ko mandat de dépôt bɛ se ka taa o la ko a bɛ dépend a minɛna kun mun na n'a sɔrɔ a kun mɔgɔ faga ko tɛ ni a bɛ wele ko acte criminel o de ye kalo 6 ye nka ko minnu bɛ yen nɔ ni olu ye acte criminel ye o mandat de dépôt bɛ se ka taa fo san 3 o mandat de dépôt bɛ se ka taa fo san 3 au maximum nka ni fɛn minnu bɛ yen ko minnu ni mɔgɔ faga ko t'a kɔnɔ mɛ ni o ye infraction wɛrɛw ye olu ka mandat de dépôt ko bɛ se ka taa kalo 6 la wa kalo 6 kɔfɛ fɛnɛ ni kiiri tigilamɔgɔ ye k'a fɔ a ka kan dɔ ka fara kalo 6 kan ko dɔ bɛ se ka fara o kan nka fɛn mun ye matière criminelle ye fagaliw ani koɲɛw n'a ɲɔngɔw ko minnu wale ka jugu kosɛbɛ ko mandat de dépôt de la bɛ se ka taa fo san 3 la nka professeur Gise ka fɔ la ko a dan ye san 3 de ye ko o kɔfɛ kiiri bɛ kɛ ka se ka a ko ka a bugunatigɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko procureur ani juge d'instruction sariya kɛn bɛ ka yamaruya di olu de ma o ka se ka mandat de dépôt kɛ nka ni mandat de dépôt kuma in banna ko u bɛ taa ni o ye kiiriso la ka se ka kiiri tigɛ ko mandat de dépôt professeur Gise ka fɔ la a caman kun ye mun ye maa minnu ni u b'a lasago a kana taa dalilu dɔ tiɲɛ walima maa in yɛrɛ kana boli walima ale yɛrɛ ka se ka a tigi lakana bawo a bɛ se ka kɛ ani maa mun bɛ ɲɔgɔn na olu bɛ se ka a ɲini ka a bagabaga walima ka ko dɔw k'a la yanni kiiri waati cɛ ko mandat de dépôt bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kama yaasa ka se ka kiiri dalilu bɛɛ lajɛlen ka o lakɔlɔsi ka se ka dalilu bɛɛ lajɛlen mara yanni kiiri waati cɛ nka professeur a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ye sariya kisɛ kura mun ta code pénal a kura mun tara an ka jamana kɔnɔ ko o y'a yɛrɛ k'a fɔ mandat de dépôt ko la ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛna sigi a kama ko commission ko o commission in de bɛna kow sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a jateminɛ kosɛbɛ mandat kan ka da maa mun kan walima n'a man ka da nka yanni sariya kura in ka bila ba la mandat de dépôt a bɛ procureur ani juge d'instruction a yamaruya bɛ olu de bolo an ka jamana sariya kɔnɔna la nka ko sariya kura min talen filɛ nin ye o y'a ye k'a fɔ mandat de dépôt a ko a kan ka sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman ani fɛnɛ a ko a ka lajɛ ko ɲuman bawo kiiri fɛnba don a b'a to kiiri ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la ka bɛɛ bila i ka hakɛw kɔnɔ ka bɛɛ ka hakɛ d'u ma ko o de la yɛlɛmali kuraw bɛna don a kɔnɔna la fɛn mun ye ko magistraw ani fo ka taa se kiiri tigilamɔgɔw olu camanba de bɛna don jɛkulu dɔ kɔnɔ ko collège walima commission o bɛna o collège de bila sen kan don nataw la ni mandat de dépôt kuma bɛ yen o jɛkulu in maaw de bɛna a lajɛ ka a sɛgɛsɛgɛ nin tigi kan ka taa mandat la wa walima a man ka taa ko an ka jamana sariya kura kɔnɔ o de bɛna ta nka an bɛ don min na ko bi mandat de dépôt procureur ani juge d'instruction a b'o de kan fɛn mun diyalen don bɛɛ lajɛlen ni maaw ka mun faamu ko mandat de dépôt a bɛ se ka taa fo kalo 6 la kalo 6 fana kɔfɛ dɔ bɛ se ka fara a kan o y'a ye fagali ko tɛ ko minnu na nka ni fagali ko ye ko minnu ye ni o ye criminalité n'a ɲɔngɔw ye ko o mandat de dépôt o bɛ se ka taa fo san 3 la professeur
Mahamadu Gise ale ka kɔrɔfɔw la. N'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa kuranko bunakun kan ka sanga ni nin waati in ye malidenw ni olu caman kun ye dusumakasa yira ko kuranko gɛlɛyalen don. Maa minnu bɛ ni olu ka baaraw tɛ taa kuran kɔ olu caman kun kɛn bɛ ka kulekanw bɔ. Nka nin waati in na ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw ani fɛlɛkuraw ye ko maaw bɛ ka taare fɔ kuranko ko a bɛ ka nɔgɔya hali n'a sɔrɔ a ma ban pewu ko nin waati in na ko camanba de bɛ ka yɛlɛma don kuranko la waati minnu ni maaw tun bɛ kuran sɔrɔ a kɔnɔ fɔlɔ ko yɔrɔ dɔw la maaw tun bɛ kuran sɔrɔ 24 heures kɔnɔ ɛri 6 walima ɛri 5 ɛri 4 ɲɔgɔn dɔrɔn de nka k'an bɛ don min na ko bi kuran bɛ ka taa ɛri 12 la ɛri 16 ko o de b'a to maaw bɛ ka nisɔndiya kunfɔlɔw sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a baaraw ma ban fɔlɔ. An bɛ waati min na ko bi ɲininkali kɛra jamana kɔnɔdenw na maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ka baaraw tɛ taa kuranko kɔ ni a dɔw ye jagokɛlaw ye olu dɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jango jɛgɛfeerela dɔ bɛ yen nɔ Medina Kura kɔnɔ ale ɲininkala yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka jɛgɛ tun bɛ tiɲɛ k'a sabu kɛ kuran tun bɛ waati min kɛ a tigɛlen nka nin waati in na kuran bɛ waati min kɛ ni o ye ɛri 16 ye o kɔnɔna la u bɛ se k'u ka jɛgɛ k'a ja gilasi bɛ jɛgɛ minɛ wa jɛgɛ tɛ tiɲɛ u bɛ se ka u ka feerew kɛ ka a tɔnɔw bɔ ko nin waati nisɔndiya ko don bawo an bɔra kuma mun na ka na se bi ma hali n'a sɔrɔ a ma ban pepewu nka a bɛ ka taa sira mun fɛ ko o bɛ maa nisɔndiya o bɛ maa jigifa k'a fɔ n'an taara nin cogo la don nataw la an mago b'a la cogo min na waati bɛɛ lajɛlen o bɛna sɔrɔ ko nka ni kuma in na kɔni maa bɛ se k'a fɔ ko taare maaw ɲininkali ni o jamana kɔnɔdenw ye ko kuran a bɛ ka taa cogo min na fɔlɔ ni gurupu kun tɛ maa mun bolo ni gurupu se kun tɛ e walima pano se tɛ e kun tɛ se ka baara foyi de kɛ jango mɔgɔ minnu ka baara tɛ taa kuran kɔ tɛriw sudɛriw olu ni u ɲɔngow nka tɛri dɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ bi ko taare bawo olu bɛ waati min sɔrɔ o waati kɔnɔ u bɛ se ka baara caman kɛ bawo kuran mina waati min kɔnɔ a kuntala ka jan ko fɔlɔ kuran nali waati kun ka surun kuma bɛɛ u ni kiliyanw kun bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ u kun bɛ gɛlɛya sɔrɔ u ka baaraw kun tɛ se ka ban u kun tɛ se ka rendez-vous di kiliyanw ma nka ko an bɛ waati min na ko bi k'u bɛ se k'a fɔ ko lafiya bɛ ka na kuranko la wa k'u bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ani maa minnu bɛ kuranko bunakun kan ko laɲini ye mun ye a ka se ka ban pewu nka ko nin waati in kɔni na taare don waati kun fɔlɔ minnu kɛra ko a bɛ maa nisɔndiya an ka marabolo kɔnɔna kibaruya kɔnɔna la kiba kitakaw bara CMDT ni o ye cikɛlaw ka jɛkulu ye a commission o ɲɛmaa o taara kita ni o bɛ tali kɛ Musa Marikola o ye ɲɛmaa ka dankan ye ka se ka taa kita ka kɔrɔsɛnnaw ka o kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se cikɛla tɔw ma a la k'a fɔ ko a ka nin taama in kitakaw bara a bɛ don yaasa kuma ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaaso ani cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min na dɛmɛ bɛ don cikɛlaw ma cogo min na ka se ka ci kɛ ka a yiriwa ani fo ka taa se dugukolokow ani fo ka taa se fura minnu ni a kan ka di cikɛlaw ma ni fura minnu bɛ tumu ka faga ni o ye antijasiri ni a ɲɔgɔnw ye o baaraw kan ka kɛ cogo min na ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ o bɛɛ kan ani fo ka taa se fɛnɛ ni kɔɔri sɛnɛna kɔɔri baaraw kan ka kɛ cogo di kɔɔri kan ka feere cogo di a kan ka taa sira jumɛn fɛ yaasa cikɛlaw olu bɛ se ka nafa sɔrɔ ko ni ɲɔgɔn ye a kɛra ɲɔgɔn ye nafamaba ye bawo ni ɲɛmaasow u sera cikɛlaw ma a b'a to cikɛlaw u bɛ nisɔndiya a b'u galabu fɔni k'u bila baaraw la kulikorokaw bara kalanbulon dɔ sigira sen kan kalanbulon min n'a bɛ tali kɛ ko ka se ka architecte ka olu ka baara ka a lakodɔn kosɛbɛ ani fo ka taa se k'u ka baara nafa fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna baara mun n'a kɛra ka sanga ni sɛpitɛmburu kalo tile fɔlɔ ye kulikoro ko in a labɛnna UEMOA jɛkulu fɛ UEMOA ale ye an ka jamana an ka farafinna tilebinyanfɛ jamana minnu bɛ wari kelen dun Union monétaire West Africaine olu de ye nin baara in ka a musakaw bɛɛ lajɛlen bɔ ni ka se ka kalanbulon kɛ maaw ka se ka architecte olu ka baara k'u faamuya kajolokaw baara dɔ kɛra sen kan ni o bɛ tali kɛ jirituru la a kɛra Gɛnɛ o buguda kɔnɔna la sɛpitɛmburu kalo tile 2 a la k'a fɔ ko jiriju 1000 hakɛ u ye o de turu ka sanga ni ut kalo tile 31 ye Gɛnɛ u ka tu mun bɛ yen nɔ ni laadala tu belebeleba don Gɛnɛ ni ale bɛ furu commune fɛ kajolo cercle don a la k'a fɔ ko
foro mun filɛ nin ye gɛnɛkaw bara foro gansan tɛ a foro in a bɛ lakana baw gɛnɛkaw ka laadalako yɔrɔba don sifinakaw ani fo ka taa se jɛkulu mun bɛ yen nɔ ni u b'u wele ko ciborogola ni o ye gɛnɛkaw ka jɛkulu ye ka fara Syama Mini maaw kan furu merilakaw ko bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan yaasa ko nin kungoba in n'a nafa ka bon kosɛbɛ laadalakoba don a ka se ka lakana ka taa jiri turu a la Bafulabekaw bara ka sanga ni Septembre kalo tile fɔlɔ ye Bafulabe sifinakaw olu ye wulikajɔ kɛ yaasa u ka sira mun bɛ yen ni o bɛ bɔ Tanbaga ani Kobiri ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka taa o sira ka a labɛn bawo ko sifinakaw yanni jamana ɲɛmaaw olu ka baaraw kɛ sifinakaw fɛnɛ u galabu u bɛ se ka mun kɛ k'u kan o baara kɛ ko nin donna fasodenɲumanya baara de kɔnɔ bawo ko nin sira in de bɛ Bafulabe ani Kita ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na sifinakaw u se ye mun ye u taara ka bɔgɔ ta ka bɔn siraw la ka faraw kɛ u la ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye olu jɔyɔrɔ ye wa sifinaka bɛɛ lajɛlen kun galabu fɔni bɛ ka se ka nin baara in kɛ wa ko a b'a to mɔbiliw ka se ka tɛmɛ jango kɛnɛyaso maaw ka mɔbiliw yaasa ka se ka se ni banabaatɔw ye kɛnɛyasow la joona ka kɛnɛya di u ma Kolorokaw fɛ yen nɔ dɛmɛ dɔ tara ka di maa mun n'a ka kan dɛmɛ mun ni a kɛra balo ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko balo tɔni 5 ɲɔngo n'o bɛ tali kɛ malo ɲɔ o tara k'a di maa mun n'olu ka gɛlɛya ka bon kosɛbɛ ka sanga ni Septembre kalo tile fɔlɔ ye a yɛrɛ la k'a fɔ guwa 150 hakɛ olu de ye nin dɛmɛ in sɔrɔ dɛmɛ mun n'a kɛra jɛkulu fɛ ONG AROP yaasa ka se ka programme bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani bilankɔrɔ baloko sira fɛ commissariat sécurité alimentaire olu de bolo ɲɔgɔnma kɛ ka se ka nin baara in k'a bila sen kan Gawokaw bara la k'a fɔ kalan dɔ kɛra kalandenw kun kalanden minnu bɛ IFM kɔnɔna la kalanfa kalansow ka sanga ni Septembre kalo tile fɔlɔ yɛrɛ la k'a fɔ ni kalan in a bɛ don ka se ka IFM kalandenw ka dɔntaw k'u kawra k'u ka dɔntaw bonya kosɛbɛ maa 100 hakɛ olu de ye ni kalanbulon in sɔrɔ yaasa a bɛ se ka ɲɛfɔ kalanfa kura nataw ye cogo min na olu kan ka kalandenw kalan cogo min bawo ko ka kalanfaw k'u kologiriya o bɛ kɛ sababu ye u bɛna kalanden minnu ta olu fana bɛ kalan sabatilen ka o sɔrɔ Kayikaw bara couvre-feu ko dɔ farala a waati kan bawo ka sanga ni Kayi marabolo ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ général division Sumare ale tun ye hakilina mun ta k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka dagaso kɔnɔ ka sabu kɛ lakanako siraw ye ko baara bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ yaasa ka se ka lakana sinsin ko dɔ farala couvre-feu kan k'a daminɛ ni Septembre kalo in na ka taa bila a laban na a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 minuit ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 la ko bɛɛ lajɛlen ka to so ani bɛɛ ka a sariyaw bato maa minnu ni yamaruya dilen ma olu ka bɔ olu dɔrɔn bɛ se ka munumunu sɔrɔ kɛ o kumaw la ko o ye wulikajɔ ye marabolo ɲɛmaaso fɛ yaasa ka se ka lakanako ka a sinsin keba an bɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka na an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Senegalikaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko siraban kasara dɔ kɛra ka sanga ni tɛnɛndon ye cité mixta kɔnɔna la ni a kɛra sababu ye ka maa camanba ka o jogin a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ka sangaso dɔ bɛ yen nɔ o sangaso in o furuna
siraban kasara in fɛ fɛn mun ye pɔmpew ye olu bolila ka na joona yaasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ a la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ halisa ka se ka nin kasara in ka a kun dɔn sudan jamana kɔnɔna la a la k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛyɛrɛ dɔ kɛra dugukolo ka foroni mun ni a kɛra sababu ye ka maa ba caman ka olu bɔnɛ o nin na sudan jamana kɔnɔ a la k'a fɔ ko san ani fiɲɛ o law ta o fanga de fara ɲɔgɔn kan a bonyana kosɛbɛ o de kɛra sababu ye ka dugukolo ka a furun ka sanga ni karidon ye sudan tilebiyan fan fɛ a la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayasow olu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔ in kulu marifatigiw ka ca a yɔrɔ la kosɛbɛ o yɔrɔ ni jamana ɲɛmaayasow ye fɛlɛ kɛ ka se ka taa se nin kuluma yɔrɔ in ma yɔrɔ mun n'a dafirila ka se ka maaw k'a ɲini ka u bɔ bɔgɔ kɔrɔ ko o de kama u taara fure baden de sɔrɔ bɔgɔw kɔrɔ minnu ni olu nin tora ka sanga ni nin ye o de la u bɛ ka wele bila diɲɛma ma diɲɛma ka se ka fara u kan yaasa ka se ka dɛmɛ d'u ma nin waleya in na a ka se ka kunbɛn hali bi an bɛ to surankaw bara kabi mankan kun daminɛna suran jamana kɔnɔna la nin y'a siyɛngale ye surankadenw ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ko ka hakili falen falen kɛ ani ka kuma ɲɔgɔn kɛ bɛn ni keleya a bɛ se ka na sudan jamana kɔnɔ cogo min na a la k'a fɔ ko nin kun y'a siyɛngale kabi san 2023 kibaruya mun n'a bɔra surankaw ka kunnafoni sira suna ale yɔrɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen a ɲɛmaa bɛna to jamana premier ministre Kamil Idris bolo ani fo ka taa se jamana cɛkɛdabaw bɛɛ lajɛlen bɛna kumaɲɔgɔnw kɛ ko an bɛ waati min na ko bi kulu marifatigiw olu yɛrɛ kun kama jamana ka ɲɛmaayasow olu ma se ka sigi faaba kɔnɔ u bɛ marabolo kɔnɔna dɔ la nka ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛna sigi ka a fɔ bɛn ni keleya o bɛ se ka sini cogo di sudan jamana kɔnɔ Ghana jamana ɲɛma John Dramani Mahamati ale ye jamana premier ministre n k'a fɔ cour suprême o ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Gertrude Araba ka o bila ka bɔ baara la a yɛrɛ la k'a fɔ kunnafoni fɛ ko cour suprême ɲɛma in ko a ti ka baara kɛ a kɛcogo la a bɛ ka damatɛmɛ walew kɛ ani ko minnu man ka kan k'a bɛ ka tɛmɛ o kan o de la ko jamana ɲɛmaayaso ye a laɲini k'a fɔ fu ka siri a ka baara la bawo a bɛ ka ko kɛ ko mun t'a ka baara ye kɔngɔ RDC jamana kɔnɔna la u ka kiri minisiri ni o bɛ tali kɛ Constant Mutuba ko kiri tigilamɔgɔ ye jalaki bin a kan ka sanga ni septembre kalo tile 2 in ye ko a ka san 3 k'o kɛ kaso la ani ko fo ka taa se san 3 a b'o kɛ baara kolo girimanw na ko travaux forcés ko ka san 3 kɛ travaux forcés la ani fɛnɛ o san 3 kɔnɔ maa kofɔlen san 5 kɔnɔ a tɛ se ka kɛ kalafili foɲɛ kɛbaga foyi ye a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye wa a yɛrɛ tɛ se ka kala ta fɛnɛ fo san 5 kɔnɔ ko baw ko jalaki mun bɛnnen don maa kofɔlen kan k'a ye jamana ka nafolo ko ka a dun halisa Congo RC jamana kɔnɔna la Congokaw olu ni Faransi jamana ka cɛkɛda bɛ yen ni o ye Total Energy ye u ye bolonɔ bila sɛbɛn na yaasa ko ka se ka taji ko ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Total Energy ka se ka ani baara ɲɔgɔnya kɛ ani RDC jamana ɲɛmaaw ko bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don nataw la Maraku jamana ɲɛmaayaso k'u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ka terrainw ka olu dilan bawo ko diɲɛma kan ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Maraku jamana kɔnɔna la ka sanga ni san 2030 ye Coupe du Monde kɛnɛ kan ani fɛnɛ Coupe d'Afrique fɛnɛ kan ka taa Maroc san 2025 in na ko o de la ka kan o k'u ka balontan yɔrɔw k'u bɛɛ lajɛlen dilan ka a bila condition ɲɛnamaw na yanni ni waati ninnu cɛ ni o ye ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ belebeleba ninnu ye Egypte jamana ye a yira k'a fɔ ko olu ye Egypte jamana ye jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko G20 ni o ye fintigilaka jɛkulu ye ko olu ye o ka ɲɔgɔn ye k'a kunbɛn G20 ale bɛ bilankɔrɔ baloko sira fɛ sécurité alimentaire o jɛkulu ko nin tun ye a siyɛngale ye o ka se ka kɛ jamana kɔnɔ jɛkulu ka ɲɔgɔn ye ka kɛ Egypte mun ni ale yɛrɛ tɛ jɛkulu in kɔnɔ la ko a ɲɔgɔn ye kɛra ka daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ in wa a kun bɛ taa cɛ ka kɛ ni septembre kalo tile 3 ye ko Egypte jamana kabi san 1990 ni jɛkulu in sigira sen kan baloko o bilankɔrɔ o sira fɛ Yemen jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ
ko Yemen ka den maa 100 hakɛ olu de taara jamana premier ministre ale ka sangafo la. Premier ministre mun ni o ye Ahmed Al Arawi ni ale bɔnɛna ani na ka kɛ ni kulu marifatigiw walima Israel kaw olu ka susuli dɔ ye n'a kɛra sababu ye ni ka premier ministre ka o sɔrɔ ni ka bɔnɛ ani na ko Yemen ka denw bɔra ka se ka taa tasibila kɛ sangafo kɛnɛ in kan ka ɲɛsin u ka premier ministre ma. Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ka fara Europe jamana ɲɛma caman kan olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka kuma gɛlɛya mun ni a bɛ Russie ni Ukraine cɛ ha ka ja k'a laɲini mugu ni kisɛ ka jɔ Russie ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ la k'a fɔ ɲɔgɔn ye mun ni a kun kɛra Amérique jamana ka ɲɔgɔn ye labɛnnen ko a bɛ n'a fɔ o ɲɔgɔn ye ma se ka sira sɔrɔ de wa nka nin waati in na kɔni ko Europe jamanaw olu bɛna taa Faransi de ka se ka taa kuma Russie ani Ukraine u ka mankanw kan. Amérique jamana ani Venezuela olu ka gɛrɛntɛ ani u ka ɲɔgɔn faamuyabaliya a bɛ ka bonya ka taa fɛ halisa a la k'a fɔ ko a tun bɛ san 100 bɔ bi Amérique jamana ye wale min kɛ a ma deli ka a ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin Venezuela ma bawo Venezuela jamana ɲɛma Maduro ale yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana kɛn bɛ ka maramafɛn caman ba de jikɔnɔ maramafɛnw navire ka u ta ka tu u ɲɛsin Venezuela ma ko misili 1200 ɲɔngo ani fo ka taa se nucléaire mun bɛ don ji jukɔrɔ ko ka nin maramafɛn jugu ninnu ta ka a ɲɛsin Venezuela jamana ma ko b'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛyaba de bɛ Venezuela ani Amérique ɲɔgɔn cɛ bi wa ko Amérique jamana ka ɲɛmaa kɛla k'a yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko Venezuela jamana premier ministre ale bɛ dollar wari $15 de labila ni mɔgɔ mɔgɔ sera ka premier ministre wala u ka ministre min ka ca ɲɛsin bɛ défense ma ni o ye lakanako ye Padrino Lopez ko ka o kɛ k'a sɔrɔ don tɛmɛn'o la fana jamana ɲɛmaa Amérique jamana ɲɛmaa kun kɛn bɛ ka $30 hakɛ dollar wari la k'o bila ni maa min sera ka jamana ɲɛmaa minɛ ko nin sen a ye ɲɛsin lakanako ministre ma ni o défense ye k'a fɔ fɛnɛ musakaba de bilalen don ni maa min sera ka o minɛ k'o de b'a to gɛrɛntɛ a bɛ ka juguya ka taa fɛ halisa Venezuela Amérique ni ɲɔgɔn cɛ. Russie ani Chine jamana olu ye u bolonɔ bila sɛbɛnna fɛn mun ye énergie ko bunakun kan yɛrɛ la k'a fɔ ko énergie sira belebeleba a kɛnɛ in bonyana kosɛbɛ u ka gazi bɔyɔrɔw ani fo ka taa se dugujukɔrɔ nafolo caman ma. Russie ani Chine y'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɛnkan ka baaraw kɛ ni o ye bɛnkan sɔrɔla bolonɔ bila sabanan k'a fɔ gazi bɔyɔrɔ min bɛ yen ni o ye gazi poromu ye ani fo ka taa se ko a gazi a volume fanga ka bon kosɛbɛ a musaka bɛ taa a jɔ fo miliyari 100 ani kɔ la san kɔnɔna la kan ka mun labɔ ani fo ka taa se nin gazi koba in bolonɔ bilala cakɛda minnu bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko san 30 u b'o bɛɛ lajɛlen de kɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ Russie ani Chine jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka kolo giriya ka taa fɛ gazi ko ani dugujukɔrɔ nafolo olu ko sira fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ko bunakun kan an ka samata sɛgɛw olu bɛ ka u labɛn yaasa ka se ka taa éliminatoire o kɛnɛ labɛn mun ni ani Comore bɛna taa kari ɲɔgɔn na yɛrɛ la k'a fɔ an ka cɛbalenw caman bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Maraku jamana kɔnɔna la camanba o de bɛ ka nalen nin waati in na an ka cɛbalen minnu bɛ n'o dɔ bɛ taa kɛ Jigi Jara Sigu Ɲagate Nɛnɛ Dorgelès Mamadu Dumbiya Amadu Dante Ibrahim Sise o n'a ɲɔgɔngo caman ko a tɔ tora Gawusu Jara ani Musa Sila olu fila dɔrɔn de mana fara équipe kan bɛɛ lajɛlen dafalen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka labɛnw kɛ ka sanga ni an ka jamana ani Comore bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka se ka Coupe du Monde éliminatoire ka o tan. Barade fɛri bɛ ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ ye an ka jamana kɔnɔ mun bɛ ka sanga sɔrɔ a la k'a fɔ ko barade fɛri kɛnɛba mun n'a kan ka taa sigi diɲɛ kurukara kɔnɔna la ko a bɛ kɛ Bulgari ko Mali bɛna taa a nɔna bila kosɛbɛ Mali bɛna ye a kɛnɛ kan ko maa min bɛna taa Mali tɔgɔ la Sama Bali Ala ka Mamadu ani Lilbugu ko olu de bɛna taa Bulgari ka se ka taa barade fɛri ka taa a yira diɲɛma la Mali jɔyɔrɔ ye mun ye ani maliyɛnw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ barade fɛri la yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na Marɔku jamana kɔnɔ fɛnɛ Sama Bali ko u bɛna taa jɛlajɛba dɔ kɛnɛ fɛnɛ kan ye ni o ye championnat du monde ye ka se ka taa o baaraw fɛnɛ k'o labɛn kɛ Maraku jamana kɔnɔ la yaasa fɛn min ye septembre kalo tile 10 ka taa bila a tile 22 la ka se ka o baaraw k'o labɛn. Basket ko bunakun kan an ka basketkɛlaw olu bɛna kari ɲɔgɔn na basketkɛla musoman minnu ni olu ma san 16 sɔrɔ a la k'a fɔ
a baaraw bena daminɛ an ka affrontement fɔlɔ o bena tali kɛ ani Angola o de ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se an ka pulu maa tɔw Guinée b'a la ani Côte d'Ivoire o cogo la fɛnɛ cɛw olu fɛnɛ bɛ ka u labɛn ka na basikɛti kɛnɛ kan a bɛɛ lajɛlen ye maa minnu ni olu ma san 16 sɔrɔ u bɛ k'u labɛn yaasa ka se ka taa U16 n'o bɛ tali kɛ afro basikɛti farafina basikɛti o kɛnɛ kan an bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ ni sangafo ye an ka fura feerela belebeleba minnu bɛ yen nɔ ni ale bɛɛ lajɛlen ye a tɔgɔ mɛn ko Bakari Kulubali ni ale tun bɛ yaala n'a ka maaw moto la ka furajalan feere kibaruyaw bɔra k'a bin k'a fɔ ko ala ye a miniji dɔgɔya ko k'a to san 72 la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Mayi Abubakar ko ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Bakari Kulubali la ale a ka feere cogo in ani fo ka taa se a ka nin fura in bɛɛ lajɛlen ye a dɔn ani a y'a tɔgɔ to maaw da a ka moto ko ani fo ka taa se a bɛ ka furajalan mun na tun b'a feere 20 fo ka taa se a ka maaw mankan ko dali masa ye a ka ko kɛ Bakari Kulubali ko a soma yɛlɛmala ka sanga ni bidon ye kibaruyaw a bɔra ka bin fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ dugawu kɛ maa kofɔlen in ye ala ka dali badabada nɔgɔya a ye ni ne bɛ tali kɛ an ka wulada in na kibaruyaw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani na ka aw fo ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ a ni ce jani sugantili la ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛn tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da